nacogo cinéma na n'a fɔra ko k'o ɲɛfɔ I b'a ye k'a fɔ ko a sira jɛlen tɛ ten kosɛbɛ mɔgɔ baw tun t'a dɔn k'a fɔ ko n bɛna kɛ cinémakɛla ye ka d'a kan kabi kalanso fitinin ninnu na an ka karamɔgɔ dɔ de y'a jateminɛ k'a fɔ ko hakilina dɔ bɛ ne na ko hakili min bɛ ne na ko mɔgɔ bɛ se ka I jigi da n kan don dɔ k'a fɔ ko n bɛ se ka kɛ ɲɔgɔlɔnbolaba ye baw ko kow bɛ to n kɔnɔ o tun ye cɛmɔgɔ Roger Bagayogo ye ni école tun bɛ bila an tun bɛ ɲɔgɔlɔnw bɔ an bɛ ɲɔgɔlɔn minnu bɔ a tun bɛ ne kɛ o ɲɔgɔlɔn bɔbaga dɔw ye an tora ten fo ka taa kalansobaw la an selen kalansobaw la an tɔɲɔgɔnw nana ye k'a fɔ ko n bɛ se ɲɔgɔlɔnbɔ la an ye ɲɔgɔlɔnbɔ kɛ k'an to o kalansobaw la ka kalan kɛ Ala nana kɛ an ye bac filanan kɛ an m'o sɔrɔ an taara Tɔgɔmoriw ka école la ni o ye mon père ye an taara mon père ka école la u ye n kɛ karamɔgɔ ye ka taa nanzarakan ani diɲɛ kokɔrɔw ni diɲɛ waleyaw kalan denmisɛnninw kun Kayi mara la n ye san 5 kɛ yen o san 5 kɔnɔ mɔgɔ sɔrɔla yen nɔ min nana ye k'a fɔ ko ne bɛ se ɲɔgɔlɔnbɔ la baw ne y'a daminɛ Kakulu n bɔlen Kakulu n taara Kita Kita n taara san min na o san yɛlɛma an taara denmisɛnninw ka dɔgɔkun ɲɛnajɛ la Kayi o de senfɛ ne kɛra ɲɔgɔlɔnbɔlaba ye baw u nana sɛbɛn di yan k'a fɔ ko n bɛ se ɲɔgɔlɔnbɔ la ni mara bɛɛ ye o ye Ala ka hinɛ la Meleke Jara ye kabo de kɛra san 79 fɛnɛ na an taara Ɲoro n kɛra o fɛnɛ ɲɔgɔlɔnbɔla ŋana ye u y'o sɛbɛn fɛnɛ di yan o kɔfɛ ayiwa mon père nana yira ko n ka ɲɛna ta denmisɛnninw ka ɲɔgɔlɔnko la ani kalan na ko n'o tɛ ko vraiment ko a ka kan k'an ka yafa ɲɔgɔn ma o la u ko n ka cogoya ɲini ko ni ma taa yɔrɔ ɲini yɛrɛ la k'olu bɛ n bila ka b'u ka baara la ko bawo olu ma ne ta ɲɔgɔlɔnbɔ kama olu ma ne ta denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ kama u ma ne ta denmisɛnninw ka kow kama nka Ala y'a kɛ Meleke Jara Ala ka hinɛ la bi ale ni Ibrahim Ban ni ale tun ye denmisɛnnin Kayi UNGM Union Nationale des Jeunes ka ɲɛmɔgɔ ye ale olu fanga fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka ne bɔ lakɔli karamɔgɔya la Tɔgɔmoriw ka bolo kan ka na ni n ye fonctionnaire la ne nacogo filɛ nin ye ministère la Seko ni Dɔnko ministère la ka na Kɔtɛba national la Maison des cinéastes aw kɛra sama ye faso jɔbaara la Mali daraw la olu de nana ni hakilina ɲuman ye k'a yira k'a fɔ n'i kɛra baaralaba ye n'i kɛra jamana maralaba ye walima i kɛra cinéma tournelaba ye ko foyi t'a barika sinsin bolo ni hakilina ɲuman tɛ hakili ɲuman na jamana daraw la sini ɲɛsigi la jamana baw kɔ n nalen Kɔtɛba national la u nana ye k'a fɔ ko n bɛ se ɲɔgɔlɔnbɔ la olu ye n ta olu kɛlen ka n ta n terikɛ Thierno Ameth Thiam Ala ka hinɛ a yɛrɛ fana na ale de nana don dɔ ko u tun b'a fɛ ka ja dɔ bɔ Salif Keita kan u b'a fɛ ka ja min bɔ Salif Keita kan ko u mago bɛ mɔgɔ la min bɛ se ka kɛ Salif Keita fa ye sini u ye ne de ta o la an taara fo Badugu Joliba ka taa o ja bɔ an taara o ja dilan yen ani BBC mɔgɔw kab'o kɛra sa an tilalen kɔ o la ayiwa Asani Kuyate nana ɲini ko Lala ka école ladonko an ye o fɛnɛ ja bɔ an ye o ja dilan o ja baara kelen kɔfɛ an nana don
jabaw la Macadam Tribu n'o ye José Laplaine ale RDC maa ye o kɔfɛ an nana Cheikh Oumar Sissoko ka la genèse kɛ an taara o jaw o baaraw kɛ fo Ombori an nana ja wɛrɛw baara o ka sɔrɔ ka na don Boubacar Sidibé ka jaw la ni o ye Du la Famille ye. Père, nous sommes fiers de toi. Tu es le fils de Sarakole. Sako. Sako. Il pourra chercher là. Avec le horreur qui est. Il pourra chercher là. Maracao de côté. Pour le maremou. Contre le Niganga. Pour le maremou. Contre le Mouari. Sako. Jamunu yɛrɛ baara kɛli diyara n ye o ye mɔgɔ damadɔ ye ni minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Cheikh Oumar Sissoko ale ka jaw ni i n'ale bɛ baara kɛ san kelen jana an ka ja dilan daminɛ ja bɔli daminɛ film tourneli daminɛ a ko ma ko Magma ko fɛn dɔ bɛ n bolo n b'a fɛ ka i bila mɔgɔ dɔ ka jɔyɔrɔ la ni e tɛ mɔgɔ tɛ se ka jɔyɔrɔ fa o y'ale ka fɛɛrɛ y'a bolo n'i y'o fɔ ɲɔgɔlɔnbɔla ye kaban i y'a san ale b'o baara kɛ Ousmane Sobo o baara kɛ ten Boubacar Sidibé b'o baara kɛ ten baw olu de b'i wele k'a f'i ɲɛna n b'a fɛ ka nin baara kɛ nka n mago b'i la nin na ni e m'a kɛ an b'a bɔli dabila n'i y'o fɔ ɲɔgɔlɔnbɔla ye kaban i y'a san o kama an ni Cheikh Oumar y'o baara kɛ o diyara n ye o bɛnna ma o ɲana kojugu baw a b'i bila i k'i sago ni i dɔngɔ kɛ i y'a faamu cogo min na i k'a kɛ ten min yɛrɛ ka jugu ka di n'o bɛɛ ye o ye Boubacar Sidibé ka baara ye ni Boubacar Sidibé baara la ale b'a f'i ɲɛna Magma ne ye a sɛbɛn tiɲɛ don ne y'a sɛbɛn nka ayiwa e min bɛ na a kɛ e de b'a a tigi don i hakili la e de b'a tigi don i farisogo la e de b'a tigi labɔ k'a kɛ o tuma e y'a faamu cogo min na e k'o kɛ ne k'o ye dɛ. Fatou Faye Faye Fatou Fatou Wouleman Sijo Fatou Yo Sijaja Lano. Ah, Gorobne Anifaïda. Non, je savais que je pouvais compter sur toi. Gorobne Anifaïda. Merci beaucoup. Samara Sengila Anipoti. Allez, au revoir. Allez, ciao. Salut. Nié à la Du la Famille. Du la Famille Bora. Frafina Be. Ne hakili b'a la o san na o y'a sɔrɔ a ma bɔ Mali la fɔlɔ a bɔra wolofow fɛ yen an ni wolofow ka sinima dilanyɔrɔ ɲɛmɔgɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kurikba Maroc an tun taara an de tun ye an ka jalatigɛba dɔ ye an ka o sinima kunbɛn na a ko ma ko Magma a ye baara dɔ kɛ ko a b'a dɔn ko a baara ko a ka ɲi kojugu baw ko anw bɛɛ y'an yɛrɛ ye aw ka o sinima kɔnɔ a ko a bɛ ko n'aw donna duw kɔnɔ kelen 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 farafinna du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka da kan a ye gɛlɛya fɛn o fɛn fɔ a ye fɛn o fɛn bɔ a bɛ farafinna du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɔ mɔgɔw bɛ weleli kɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ k'a fɔ ko adamadenya tacogo den maracogo musomaninw ka nɛgɛkɔrɔsigi politiki kɛlɛ sɔrɔ bolodacogo sɔrɔ bosocogo yuruku yuruku suɲɛli kalanko saniyako kɛnɛyako nin bɛɛ lajɛlen bɛ du kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ adamadenya yira nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali seko n'a dɔnko de yira diɲɛ na a lajɛra diɲɛ fan o fan nka an ye Boubacar ye 45 dilan miniti 26 ni a tɔ dilanna ni wari sɔrɔla k'a tɔ dilan o de ka ɲi baw a b'a to an fana ka kow bɛ dɔn an fana bɛ faamu mɔgɔw b'a dɔn hali ni dɛmɛ bɛ don an ma o bɛ se ka dɛmɛ don an ma ka sɔrɔ o don nka ni e ka ja e ka sinima min ye i danbe ye min bɛ se k'i danbe labɔ kɛnɛ ma ni mɔgɔ wɛrɛ de bɛ wari don o la o bɛ sɔrɔ e danbe ka bɔ kɛnɛ kama o b'a sɔrɔ e danbe ka da kɛnɛ kan cogo jumɛn o tɛ se ka kɛ Mali ɲɛmɔgɔw jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ se k'a to jamana danbe bɛ bɔ kɛnɛ kan jamana danbe bɛ da kɛnɛ kan ni o hakilina to olu la olu ye an ka danbe kɛ an ka seko n'an ka dɔnko kɛ dɔn ni tɛgɛrɛ de ka sɔrɔ sinima de b'a to an ka seko n'an ka dɔnko bɛ kɔrɔta a bɛ dɔn diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na
cinéma de b'a to a bɛ dɔn k'a fɔ ko Mali fana ye min ye cinéma de b'a to a bɛ dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ ko an ka cinéma kana kɛ dɔrɔn sinaya kɛlɛ an ka cinéma kana kɛ dɔrɔn tubabuw ɲɛnajɛlan an ka cinéma kana kɛ tulon ani yɛlɛ gansan an ka cinéma tɛ se ka k'o ye tubabuw mana o cinéma façon yira anw na u nana u ka seko n'u ka dɔnko de yira anw na a fɔ sisan an fana kan ka an ka seko n'an ka dɔnko de yira diɲɛ na u k'a dɔn k'a fɔ ko an fana bɛ se ko dɔ la an fana ye ko dɔ kɛ ka tɛmɛ. Masaya banade ama banza nga kele yoro kele ke ujama wallahi ye miri janfana janfanjugu ko e nimisae janfanjugu ya de chebalu jama polisi donbaga ani gleki donbaga bɛɛ ti cɛ ye abada cɛya ye kɛwale ani jogo ɲuman de ye babu kunci jara atarida ale tora janfana janfanjugu ko e nimisae cɛ tarida o de ye jateminɛ wɛrɛ kɛ i b'a je k'a fɔ ko an ka jaw ni o y'an ka cinémaw ye cinéma ye fɛnba de ye cinéma ye fɛn min ye cinéma bɛ jamana tabiyaw yira jamana seko n'a dɔnko a b'o de walawala k'o yira diɲɛ mɔgɔ ɲuman na n'i y'a ye tubabuw sera k'an mara u y'an mara n'u ka cinéma de ye bawo ka b'anw ci ɲɛnama an bɛ taa u ka cinémaw lajɛ k'a ye k'a fɔ ko ni gɛlɛya donna jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka nɔgɔya k'a la o ye tubabu ye u ye ka b'an ci ɲɛnama u y'o de don an hakili la anw mɔnna ni o ye ɔ amerikɛnw ye diɲɛ olu nana u da diɲɛ la ka u kɛ diɲɛ kiritigɛbagaw ye bawo u ye jaw dilan ja minnu bɛ u ka fanga yira n'o ye Rambo ye n'o ye Commando ye u y'a yira diɲɛ na fana k'a fɔ ko olu de bɛ se diɲɛ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ kelen de bɛ na wuli ka taa dugu kelen na ka taa jamana kelen na ka taa amerikɛn minnu minɛlen bɛ yen ka taa olu labɔ ka o dugu ci ka segin ka taga o b'a yira k'a fɔ ko fanga bɛ amerikɛn na o b'a yira k'a fɔ ko ja de bɛ se ka i yira diɲɛ na ka i yira fan wɛrɛ fɛ k'a fɔ i bɛ se min ni min na i ka seko n'i ka dɔnko k'o yira ɔ nka anw ka faamaw m'o faamu amerikɛnw nana yira diɲɛ na k'a fɔ ko farafin bɛ se ka kɛ fanga diɲɛ fangama fanga bɛɛ bɛ min bolo ko farafin bɛ se ka k'o ɲɛmɔgɔ ye 24 heures chrono u y'o yira an na yan nɔ an y'o ye u nana yira na ko muso bɛ se ka kɛ o jamana kuntigi ye u bɛ k'o baara de fana kɛ sisan ka mɔgɔw hakilina yɛlɛma ka da kan ja bɛ mɔgɔw hakilina de yɛlɛma ja bɛ mɔgɔw hakilina de dayɛlɛ ka faamuyali di mɔgɔw ma n'i ye a jateminɛ n'i y'a lajɛ an ka les rois de Ségou n'o ye Ségou masaw ye n'i y'o ta i b'a filɛ mɔgɔw ye weleli kɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ko bi de u y'a dɔn k'a fɔ olu ye min ni min ni min ni min ye masa minnu tɛmɛna an fɛ yan nɔ an ka seko n'an ka dɔnko ye minnu ni mun ye Segu tun bɛ cogo min na Segu tun ye fɛn min ye Segu ye min ni min kɛ jamana ko in na ko u y'o dɔn nin de senfɛ ko u wasalen de bɛ a yira u tɔɲɔgɔnw na u sigiyɔrɔw la jamana ɲɛfɛ o ye baara ye min kan ka kɛ min kan ka sankɔrɔta min kan ka dɛmɛ ne y'a fɔ n ko ni an ka ɲɛmɔgɔw tun y'a kɛ an ka Mande masakɛw Kenedugu masakɛw nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dilan ka kɛ ja ye an fɛ yan nɔ min y'o baara kɛ n'o ye Bukari Sidibe ye yali dɛmɛ man ka di o ma ka o lasigi ka yɔrɔ di o ma o ka se ka baara yɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to an fana ka seko n'an ka dɔnkow bɛ ladɔn jamana kɔ kan bawo an t'an yɛrɛ dɔn fo ni tubabuw ye min sɛbɛn an kan ni tubabuw ye min sɛbɛn an kan de an bɛ tugu o la an b'an poro o de kan o dun o ye tubabuw ka hakilina ye ni tubabuw b'a fɛ k'a kɛ olu b'u yɛrɛ de sankɔrɔta olu tɛ se k'anw sankɔrɔta anw yɛrɛ dama de bɛ se k'an yɛrɛ sankɔrɔta anw de bɛ se k'an ka ko kelenw yira diɲɛ na min bɛ se k'a to diɲɛ mɔgɔ ɲuman b'a dɔn k'a fɔ ko an fana ye min ye ɔ nka ni dɛmɛ ma don baara tɛ se ka kɛ. Sakow tɛ nka i ti taa koyi ɲɛnajɛkɛlaw bɛna ɲɛnajɛ daminɛ i yɛrɛ bi ayiwa i bɛ sen fɔlɔ k'an ye i b'i yuguba a ye taa fɛ. A ye
baara yɛrɛ wɛrɛ kɛ min ka di n'o bɛɛ lajɛlen ye ka jɛkulu sigi ko maison de cinéastes du Mali o jɛkulu sigilen a fɔ mɔgɔ t'i bolo don o kɔrɔ bawo n'i y'a mɛn ko cinéaste tiɲɛ don ale de bɛ cinéma dilan farafina cinéma a fiɲɛba dɔ ye mun ye Mali yɛrɛ ta fiɲɛ ye mun ye minnu b'a dilan n'an b'a fɔ o ma ko réalisateur ale de b'a ka mana sɛbɛn tiɲɛ don n'a y'a ka mana sɛbɛn mana in papier gansan de don ko ye ka sɛbɛnni kɛ ka bila n'i y'a bila a bɛ to i bolo maralen yen nɔ nka dɔ de bɛ a waleya mɔgɔ min b'a waleya o de ye ɲɔgɔlɔn dilanna o de ye ɲɔgɔlɔn bɔla ye o de b'a waleya e ka hakilina min n'i y'o sɛbɛn gafe kɔnɔ ɲɔgɔlɔn bɔla in de bɛ o waleya o ɲɔgɔlɔn bɔla o de nafa ka bon o de bɛ e ka hakili diya o de bɛ e ka baara yira diɲɛ lajɛlen na ne b'a fɔ n ko aw bɛ jateminɛ kɛ ni maaw bɛ taa sinima na a b'a kɔrɔ ko n'a fɔra ko fiɲɛ bɛ bɔ sisan mɔgɔw tɛ taa ko Sulemani Sise ka film ja dilannen don koyi mɔgɔw bɛ taa de ko Balamisa b'a la n'a fɔra sisan ko du bɛ bɔ mɔgɔw bɛ girin k'a lajɛ o tɛ girin k'a ko Bukari Sidibe ka baara kɛlen don o b'a fɔ ko a ko cɛ an bɛ taa Laji Sako lajɛ ni i ye jateminɛ kɛ ni Segu faamaw bɛ bɔ mɔgɔw tɛ girin ka taa ko Bukari Sidibe ka jaro u bɛ taa de ko cɛ an bɛ taa Bitɔn lajɛ an bɛ taa Ba Najɛ lajɛ bawo ne y'o de fɔ n ko minnu bɛ jaw dilan olu u hakili ka bon kojugu i bɛ se k'a fɔ ko u hakili bɛ tɔw ta ɲɛ ka da kan u bɛ donjankow ye nka mun bɛ a mɔgɔw labɔ k'olu dan kɛnɛmaya ka waleya o de ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye o nka n'i ma ɲɔgɔlɔnbɔla don ba la e ka ja tɛ se ka taa yɔrɔ si o de ye an ka farafina ja fiɲɛw ye o de ye an ka Mali ja fiɲɛw ye ni Mali ɲɛmɔgɔw m'u bolo don o kɔrɔ ka o dɛmɛ lase tuma caman u b'a fɔ an ye ko n'an ka jabɔlaw an ka jatalaw an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw bɛ kuma tubabukan na ko i b'a fɔ ko kalandenw u tɛ se tubabukan ɲuman ne ko o ye jagoya ye o ye jagoya ye ka d'a kan tubabukan tɛ fɔ anw fɛ yan nɔ i n'a fɔ a bɛ fɔ jamana tɔw la cogo min n'i ye jamana tɔw ta k'a lajɛ i b'a ye hali musokɔrɔba minnu bɛ foronto feere sugu la olu bɛɛ bɛ tubabukan fɔ nka u t'anw bara yan nɔ bamanankan de b'an fɛ yan n'i y'u bila bamanankan fɔ la u bɛ bamanankan fɔ nka n'i y'u bila tubabukan fɔ la fo k'u dege de bawo ɲɔgɔlɔnbɔ ye fɛn dɔ ye fɔ i bɛ min fɔ i k'o dɔn jango n'a bɛ fɔ tubabukan na n'i bɛ min fɔ n'i t'o dɔn i tɛ se ka o waleya walasa i ka se k'o waleya fo i ka dege o waleya cogo de la nka an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw b'a fɔ bawo u bɛ siran ka ɲɔgɔlɔnbɔla jolenw wele k'a fɔ ko wari caman ma di an ma an bɛ nin wele ko a man gɛlɛn i bɛ na n kɔrɔ i b'a fɛn tantɔ an b'a kɛ tan dɔrɔn i b'i sigi yan tɔ an b'a kɛ tan an b'a don tan ko o y'a bannen ye an bɛ baaraw kɛ o cogo la ten Bukari kɔni b'i timinanja ka d'a kan n'i y'an ka ja dilananw lajɛ a ɲɔgɔn t'u la koyi a ɲɔgɔn t'u la mun na bawo ale bɛ baara min kɛ a ye baara min kɛ n'i ko k'i b'a bɛɛ lajɛlen fɔ i bɛ tile kelen k'a la i bɛ k'a fɔ k'a daminɛ ntɔrɔn kelen ni fatobugu ninnu na a y'o kɛ sanga ani wagati ale bɛ fɛn dɔ de kɛ ka yira nka ni dɛmɛ tɛ baara bɛ kɛ cogo di jango sisan ni i ko ka maison de cinéastes dilan ko ka soba dɔ dilan ko jabɔlaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ja dilannaw tɛ min b'a sɛbɛn gansan ye o minnu bɛ a ja ta olu t'o dɔrɔn tɛ o fini dilannaw bɛ yen an bɛ fini mun don o bɛ dilan de o an bɛ sigi kɛnɛ minnu kan ko dɔw de b'o kɛnɛ labɛn dɔw de bɛ jɔ jatalan kɔfɛ dɔw de bɛ yelenko labɛn dɔw de bɛ mɔgɔw mamu k'an ma jɔsi k'an yira ni yɔrɔ ni y'an ye tantɔ i b'a ko cɛ ko cɛ ko kamalen ko sara b'a la nka dɔ de y'o baara kɛ o f'i k'o jateminɛ nin bɛɛ lajɛlen nin si tɛ se ka taa ka si to ninnu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ maison de cinéastes in na ni o ye sinima dilannaw ka so ye n'i y'a mɛn ko sinima dilan jɛkulu de don i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen minnu fana olu bɛ jatalan dɛ olu fana b'o de ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen minnu bɛ kan ta nin bɛɛ lajɛlen de ye ja dilannaw ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen min fana ta ye tɛ dɔ wɛrɛ ye dɔrɔn min ni min kɛra k'o sɛbɛn n'i ye nin kelen pe bɔ ja dilan na a bɛ gɛlɛya dɛ o de y'a to a bɛ fɔ ko industrie de don industrie min don
o ye k'a fɔ ko baarada belebele de don o ye sinima dilan de ye sinima dilan ye baarada belebele de ye o baarada belebele min don a bɛ se ka nafaba de lase bɛɛ lajɛlen ma jamana dama min ye sinima dilan daminɛ anw kɔfɛ a ka ca anw y'a daminɛ farafinna jamana in bɛɛ ɲɛ sinima baara kɔnɔ an y'a daminɛ a bɛɛ ɲɛ nka an bɛ don min na i ko bi a bɛɛ taalen b'an ɲɛ a bɛɛ taalen bɛ k'an to mun na bawo an bɛ ka ɲɔgɔn sama dɔrɔn ka jigin n'o tɛ n'i ye maison de cinéaste in ta sinima dilannaw ka yɔrɔ ye cinéaste dɔrɔn ko tɛ o cinéaste dɔrɔn o ye ja dilannaw ye tiɲɛ don kɛ nka n y'a ɲɛfɔ sisan k'a fɔ ko ja dilanna kelen pe tɛ se ka ja dilan o ale ni mɔgɔw de b'a dilan ɲɔgɔn fɛ i ni mɔgɔ min b'a dilan ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ bɛ soba in de kɔnɔ o ye duba kelen de jɔlen ye duba min dudenw bɛɛ bɛ u cɛsiri walasa du ka taa ɲɛ wa an ka hasigiya an ka ɲɛngoya dabila mali tagaɲɛbaliya ju dɔ y'o ye hasigiya ɲɛngoya bɛnsɛngoni ci la n'i y'i ka baara daminɛ janni k'i dɛmɛ i ka baara ka taa ɲɛ k'u fanga fara i kan k'i ka baara ka taa ɲɛ ayi u b'i sen sama de k'i lajigin Bakari Togola y'o de fɔ k'an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ wa n'an m'o kɛ mali tali ɲɛ a bɛ gɛlɛya dɛ sinima dilan ma nɔgɔn cogo min na ɲɔgɔlɔnbɔ ma nɔgɔn o cogo la an tɛ se ka a kuncɛ n'an ma ladilikan dɔ di denmisɛnninw ma n'i y'a ye anw bɛ ɲɔgɔlɔn bɔ bi an bɛ jaw bɔ an bɛ bɔ jaw la an bɛ bɔ mɔgɔw ka sinimaw na dɔw de y'a kɛ ni olu y'anw ja n'an b'a fɛ ka olu ladege anw ye an sen da olu sen nɔ la an ka an ɲɔgɔn lamɛn dɛ n'u y'a bila yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ yen kan olu de b'an bilasira sanga ni wagati nin kan ka kɛ tan nin kan ka fɔ tan balamusaw ni falaba isaw ni madu sidibe ninnu olu ye o baara minnu kɛ fo denmisɛnninw fana k'a dɔn k'a fɔ ko sɔgɔmada dafeere ko ala kana mɔgɔ si k'o ye ka wuli sɔgɔmada fɛ dɔrɔn dafeere ko e kɛra fɛn ye e bɔra siɲɛ kelen sinima na e bɔra siɲɛ fila sinima na ko e kɛra i y'a faamuya b'a la dafeere ye da n'i y'o kɛ i bɛ fili fo an ka hakili to o yɔrɔ la denmisɛnninw a y'aw yɛrɛ kalan a ka taa aw kɔrɔw kɛrɛfɛ ka ɲininkali kɛ u la ni fɛn dira aw ma ko aw k'a bɔ ko aw k'a dilan a ye kɔrɔbaliw ɲininka u ka aw bilasira nin bɛ tan tɔ an b'a fɛ se ka nin kɛ cogo jumɛn an bɛ se ka nin kɛ cogo jumɛn an ye du la famille kɛ du la famille Mariam ne dɔgɔnin don muso don nka a ma kalanjan kɛ nka n'a ye tubabukan fɔ i ɲɛna i b'a la k'a fɔ ko ayi k'a ye a bɔra kalansoba la bawo a bɛ mɔgɔ lamɛn. Ce n'est pas ton problème. Pour le moment, chante. Mariam, ventre affamé n'a point d'oreille. Je chanterai, mais après le repas. Elle l'a dit. Chante si tu ne veux pas d'histoire. D'accord. Chante des... D'accord, je ne veux pas d'histoire. D'accord. Wallahi Mariama, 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 ma anbe lere don, ah joli, lere don. L'a dit, si tu ne prends pas le droit chemin, wallahi Allah, tu viendras trouver ta maison en cendres un jour. Mais pourquoi? Pourquoi tu dis cela, Mariam? Parle à ta Koro. Explique-lui que tu n'es pas pour elle seule, que tu es l'époux de 2 autres femmes. Oui, mais Mariam, Koro le sait. Je n'ai pas besoin de le lui dire. Je n'ai pas besoin de le lui rappeler. Bogari a bla, ka barake, ambe barake, amba nyefo, be nyefo yana. Aba fo ibala kal ka foko ay kalan ke fo université la. Oh, oba ira ka foko abe mo la main, oba ira ka foko abe kodon ay ko famu. Oh, fo ɲɔgɔlɔn tɛ bɔ sinima tɛ bɔ fo i ka se ka seko ni dɔnko i ka o matarafa k'a dɔn k'a fɔ ko kalan tɛ lɔgɔlata dɔrɔn ye o kalan i bɛ se ka kalan so i bɛ se ka kalan arabu kalan na i bɛ se ka kalan fɛn bɛɛ lajɛlen na o de ye adamadenya ye o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye. ko ni maa filila i b'i ye nka n'i tununa i ye man di olu de nana ka na kɔrɔlenw jira an na ka buna adamadenya taabolo ɲuman sinsin bere ɲuman jira anw na. Muna anw tɛ wuli ka tugu olu kɔ maison de cinéaste mɔgɔw u taabolo ye fɛn jumɛn ye ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ
k'a waleya ka nɔ bɔ a la o tuma a ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔ bɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnkow waleya k'u kunkɔrɔta walasa maliba bi taa ɲɛ